Voilà, Bamanyari Chenimso Demse Anima Bakoro, Radio Nura FM Bikononton Ani Nani Tomi Murmuru Duru, Kanubani de Mebani la Mejere Jakulu, Malikono Ani Malikoka, Ambe Aubela Jilen Foka, Aubela Jilen Walimandon. Ambe Fulin Tony Lassi Ambange Boma, Lumini Anga Nyena Boss Sababuye. Ka foli ani tani ka lase an lamɛ jɛrɛjɛ kulu fɛn fɛn de bɛ nin waati in na k'u sɔgɔlen bɛ u ka arajo mandi la n'o bɛ Nura FM ko fɔ k'u fo ka waliɲuman dɔn ka fɔ u ni cɛw ka danaya la n'an ye bangebaaw fɔ an bɛ foli tani an b'a lase Jalakɔrɔji a tutigɛbaw ani Jalakɔrɔji marabaw muso jɛkulu ani cɛ jɛkulu an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn Jalakɔrɔji sigida min bɛ yen n'o bɛ Koɲumani ko fɔ an sigiyɔrɔ bɛn bɛ yen de ma Koɲumani alimamiw a dugutigilakaw a muso jɛkulu ni a denmisɛn jɛkulu an bɛ foli lase a bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na Radio Nura FM sanfɛ k'a ɲini a i k'a dɔn kanubaw fɛ hali bi an k'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma yalisa jamana in a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min yalisa jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min o siratigɛ la an bɛ foli tani an b'a lase an ka jamana in marabaaw ma k'a yirula k'a fɔ hali bi u fana u k'u jɔ u jɔyɔrɔ min bɛ se k'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya o kama limanaw Radio Nura FM dugubilakaw sa lada wuli ye wulikajɔ ni cɛsiri min n'an b'a kɛ waati bɛɛ lajɛlen yalisa ka se ka kunnafoni lase aw ma ka soli ka wuli ka taa gafew ɲini a dɔ la hipodromu n'a darisalamu a n'a ɲɔgɔnna caman ka se ka n'u daw ma a kɔnɔ kuma ye min ye k'a ba ma yɛlɛma hali bi an b'a ɲini aw fɛ aw ka dugawu k'an ye n'an bɔr'o la an bɛ foli ni tɔni an b'a lase an kanubaw ma minnu bɛ jamana kɔ kan minnu tɛ sɛgɛn u tɛ ɲina an b'u fo k'u waliɲuman dɔn u ka cɛsiri la cɛsiri min n'u b'a kɛ waati bɛɛ ka ɲɛsin arajo so in ma n'o ye Nura FM ye limanaw dugu jɛra n'i ye Nura FM ko fɔ i bɛ équipe dafalen ko fɔ kabalen biyɛnkɛnɛ minnu bɛ soli ka wuli waati bɛɛ baara in ka kuntagala ka jan kosɛbɛ sabu a bɛ daminɛ kabi sɔgɔmada joona ka na kunjɛ nin waati in na a baarakɛbaaw bɛɛ bɛ fo k'a bɛɛ waliɲuman dɔn ka foli lase Mohamɛdi Kulubali n'an ko a ma ko fa ani cɛsiri ani wulikajɔ kumaso kɔlɔsilen b'a fɛ foli ni tanu k'a lase Yusuf ma nɛgɛw b'ale de bolo bi Yusuf Sisɔgɔ k'a ni cɛsiri an b'a fo k'a waliɲuman dɔn k'a Sisɔgɔ ka foli ni tanu lase Mamu Kamara mɔden ma Burama Tarawele Jobɛrɛ Surakabugu yan fo Burama Nura FM Burama n'a ka di n b'a fɔ n ko Safo Burama fula wɛrɛ Burama Surakabugu yɛrɛ Burama a bɛɛ b'a la Jobɛrɛ an k'a fo k'a waliɲuman dɔn k'a ni cɛsiri Boubacar Traoré Bete n dɔgɔkɛ bi yan ne yɛrɛ Maimunatu den Gafu Jɛman ka Madu Mayiga ayiwa an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan tugun dɛ kunnafoniw ka ca nka ala kumabaw ye minnu ye an b'olu tɔmɔ k'u lase aw ma Boubacar Traoré Bete salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh e kɛndɛma kosɛbɛ lumamgolu sitadi tanasite alhamdulillah ayiwa bisimila Bete kosɛbɛ saha ɲɛma bi ye tarata ye an bɛ masa in tanu sɔgɔmada in na ka sɛbɛkɔrɔ barikada kosɛbɛ masa jalaki bali n'ale ye fɛn min kɛ don min na o de ka ɲi masa mun na a tanuna tɔgɔ 99 masa in an b'a tanu sɔgɔmada in na ka sɛbɛkɔrɔ barikada kosɛbɛ a ye bi yira an na ka sɔrɔ an ma fɛn d'a ma wa fɛn yɛrɛ t'an bolo ka di masa in ma an b'a ka masaya ni k'o lasigi a ma kosɛbɛ n'a ye masa in tanu sɔgɔmada in na k'ale sɛbɛkɔrɔ barikada an bɛ seli caman kɛ kiraw la kuntigi kan n'o de Muhamadu Rasululahi kisi ani nɛɛma caman bɛ ka ɲɛsin ale ma o bɔlen kɔfɛ an ka jɛnabɔ sababu n'o de ye an wolobakɔrɔ n'an wolofakɔrɔ ninnu ye an b'an banba mun y'an wolobakɔrɔ ninnu kan an bɛ dugawu k'u ye ka tila ka dugawu k'a sɛbɛkɔrɔ ɲiniw fɛ ko ala ka an ɲɛmɛw la n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna kumakɛla tɛ i bɛ taa sɔrɔ lamɛnnikɛla jɛkulu de b'i la Mali kɔnɔ fo ka taa bila mun ye Mali kɔkanna la ka daminɛ tɛnɛn na fo ka na gosi mun ye juma la nɛgɛ ɲɛ 10 n'o tana gosira Nura FM sanfɛ ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko maa caman de b'i ka baaraw bɛɛ lajɛlen k'u bila o sababu kɛ ko mun ye Nura FM kunnafoni bala ko a bɛna dayɛlɛ
an b'u u fo la dɛnɛ mun bɛ yen n'u y'a ta ka da arajo in kan an bɛ masa in deli hali bi mun ye dɛnɛ in bɛ se ka to an n'u ni ɲɔgɔn cɛ la an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen na sɔgɔmada in na Mali kɔnɔ fo ka taa bila mun ye Mali kɔkɔnɔ la k'u bisimila Nura FM sanfɛ k'u bisimila Nura gafe sanfɛ an ka nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 ɲɛma k'u bisimila nɔgɔ babu ɲɛna o kumana sa min ye awɔ i k'a dɔn nin ye dugu jɛkan dɔ ye don bɛɛ n'a dugusɛjɛkan don o siratigɛ la an bɛ foli ni tɔni an b'a lase Baba Adama ma Adama Ture a b'a lamɛn kosɛbɛ an b'a fo ka waliɲuman dɔn k'a ni cɛsiri min ye awɔ i k'a dɔn ka Aramata fo Aramata Gorobinɛ a fana b'a lamɛn an b'a fo yan fo Faransi k'a awɔ i k'a dɔn k'an ka foliba ye k'a dunbiya Aramata n'an y'ale fo an bɛ foli lase Lasana Fofana belebele in fana b'a lamɛn waati bɛɛ Lasana bi fo ka waliɲuman dɔn nɔgɔ n'an ye Lasana fo an bɛ awɔ i k'a dɔn Adama Magasa k'a fo ka waliɲuman dɔn Mamadu Jawara ka foli lase a ma ka tila tuguni ka foli lase awɔ i k'a dɔn kanuba ni dɛmɛba bɛɛ ma minnu b'a lamɛnna awɔ i k'a dɔn Faransi Magandiku an kana ɲinɛ a kɔ an bɛ taa awɔ i k'a dɔn Itali jamana kan Itali min ye Sori Jalo bɛ yen Jibril Ture bɛ yen Ibrahim Traoré ale fana bɛ yen ka munumunu ka b'o la ka taa foli tɔni lase Espagne ka bɛɛ ma n'an donna Espagne Alima Ɲare an b'ale fo Genève awɔ i k'a dɔn ka foli lase Musa Dambele a n'a nɔkama bɛɛ lajɛlen ma hali bi an bɛ foli lase awɔ i k'a dɔn an ka belebele in ma n'o bɛ awɔ i k'a dɔn Amadu Bagayogo kɔfɛ Amadu Bagayogo a bɛ Indonésie an ganuba belebele don n'a ka denbaya bɛɛ u bɛ fo k'u waliɲuman dɔn nɔgɔ n'an taara Amérique Lada ale bɛ yen bɛɛ ko a ma ko Amadu Jalo a bɛ surnom de ye Lada ye Lada bɛ fo ka waliɲuman dɔn a n'a furumuso ɲalen Madame Lada Aïcha Sumunu an ka foli b'u ye ka foli lase min ye awɔ i k'a dɔn Yusufu Traoré a n'a furumuso ɲalen Madame Traoré Mariamu Daɲɔgɔn an b'u fo k'u waliɲuman dɔn o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ taa New York Gafuri Awa dɔgɔnɔmuso yalima awɔ i k'a dɔn kadɔmuso ale ko k'o de ka d'a ye kosɛbɛ Awa Gindo an bɛ fo ka waliɲuman dɔn dɔgɔnɔ kan kelen tigi dɔgɔnɔ de layidu mɔgɔ min ye awɔ ye n'an y'ale fo min ye Mamadu Sumunu an ka foliba ye Madame Sumunu Mariamu Kɔnɛ Madusi awɔ i k'a dɔn ale bɛ Philadelphie Mbali Traoré Amérikaw fɛ yen k'a fo ka waliɲuman dɔn Madame Cissé Abili Adam Lee nin bɛɛ bɛ Washington fo ka taa se Aïssata Keita ma a fana ka foli ani tani o bɛ kumaso in kɔnɔ ka b'o la Madame Kebe Kiyatu Jakite k'a fana fo k'a waliɲuman dɔn Madu Ture bɛ Angola Samba Traoré fana bɛ Angola donc an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u waliɲuman dɔn an bɛ sigi Faransi Sumana Jakite awɔ i k'a dɔn ale bɛ yen a n'a furumuso ɲalen Madame Jakite Safiyatu Kamara Amérique kelen na min ye awɔ i k'a dɔn Tim la star Fatimu Gorobinɛ Fatimu Jawara awɔ i k'a dɔn a bɛ Atlanta a b'an lamɛn waati bɛɛ an ka foli ani tɔni o bɛ ka ɲɛsin a ma Yakuba Sanogo nɔgɔ awɔ i k'a dɔn an b'a fana fo a ko a ma ko Yakuba b'an lamɛn la kalana mara la Sefa Karogo a b'a lamɛn ye awɔ i k'a dɔn o bɛ commune de Kalana an ka foli ani tɔni o bɛ ka ɲɛsin a ma n'an bɔra o kɛnɛ kan an bɛ foli tɔni lase awɔ i k'a dɔn Ibrahima Ture ale bɛ Saudiya jamana kan Ibrahima bɛ fo Tiɲɛ Jawara an bɛna ale sɔrɔ awɔ i k'a dɔn min ye Kongo Tiɲɛ bɛ yen Kongo kelen Umar Diop fana tɛ yen de Umar Diop a bɛ yen de Kongo Ali Sibi bɛ New York de a kuma ɲɛna i kunkolo in ka ɲi dɛ i kunkolo ye ordinateur ye nɔgɔ ka foli lase min ye awɔ i k'a dɔn Koniwarikaw ma Koniwarikaw Maliyaso Mamadu Umar Ba Eli Diko an k'a fo ka waliɲuman dɔn k'u ni cɛsiri o tuma nin ye dugu jɛkan dɔ ye arajo Nura FM sanfɛ 94 tɔmi murumuru 5 ne ko cɛ dɔw bɔra an ka sariya yan wa a sariya de awɔ sariya yan a sariya yan ayiwa a kɔni n'a sariya yan bi sini n'a sariya ne mun bɔra la o y'a kungo ye ayiwa bisimila ayiwa baasi tɛ waati cayana nɔgɔ min ye arajo sow ye an ni minnu bɛ baara kɛ an ni minnu tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo arajo Mansour a bɛ Kati ko fɔ 90.00 ɲɛma o ye awɔ i k'a dɔn Modibo Traoré a bɛ foli lase Mackenzie ma n'o ye Aruna Kulubali min ye Bakari Demaga k'a fana fo ka waliɲuman dɔn Bawule FM o bɛ awɔ i k'a dɔn Buguni arajo Layidu a fana bɛ Buguni arajo Bawule ni Layidu nin bɛɛ ka anw lasɔrɔ Ala ni professeur Musa Kɔnɛ awɔ i k'a dɔn ale sababu min ye Soro Waraba an ka foli ani
ani tonni o bɛ ka ɲɛsin a ma n'o sama FM yanfolila kaw fɛ yen ɲɛma n'o ye DG o ye Yakuba Kɔnɛ ka taa se min ye awɔ i k'a dɔn Sokɔnɔ Daɲogo danbe kɛnɛ sigiba Beri Sumano jelikuntigi a bɛ fo k'a waliɲuman dɔn radio Jitigi FM Kɔlɔnjɛba an ka ɲɛmaayaso bɛɛ fo ka tila ka Modibo Suguba fo Kɔlɔnjɛba kelen na ale bɛ SMTD la an b'a fo k'a waliɲuman dɔn Epifani o bɛ Kolokani kofɔ Honoré Jara bɛ Kolokani Magan Fanɛ ale ye Erekotoradi ɲɛmaa ye Lamini Konare ale bɛ wele ko Ivoirien Burama Kulubali Sunkalo Jalo Ablaye Kulubali fo ka taa se min ye awɔ i k'a dɔn Ajaratu Nalema awɔ i k'a dɔn a ko bɛɛ lajɛlen a bɛ ɲɛnabɔ awɔ i k'a dɔn ni Ala sɔnna o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ foli ani tanu ye an b'a lase arajo Dafina baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma Fanakaw b'an lamɛnna a directeur o ye Mamadu Dunbiya ye an ka foli bɛ ka ɲɛsin a ma promoteur ba o ye Dawuda Bagayogo ye an b'a fana fo ka waliɲuman dɔn Japon k'a ka foli kɛ arajo Dafina arajo Jarani Kayi mara la an ka foli b'a ma bɛɛ ye arajo 1 FM Tomiya directeur o ye Sirima Kulubali promoteur ba o ye awɔ i k'a dɔn docteur Ablaye Dambele Musa Ba ale ye directeur ye caisse de retraite o ɲɛmaa la min ye awɔ i k'a dɔn madame Mungoro Jeanne d'Arc Kamati Christine Ngurubine Christine Mungoro an ka foli bɛ ka ɲɛsin a ma Samba Jara Tambour Joseph Etienu professeur do awɔ i k'a dɔn directeur d'école fana do an ka foli b'a ye Nɔgɔ Koto FM o bɛ Sikasokaw ko fɔ min ye awɔ i k'a dɔn Sikaso n'a lamini a directeur o ye Mamadou Sidibe bɛɛ ko a ma ko Bajo directeur de programme o ye Sori Ibrahima Traoré Wolengoy arajo Dambe Sikaso mara la Yaya Jurti ale ye DG a tulo banna Abubakar Sanogo bɛɛ ko a ma ko Boutelisi arajo min bɛ n'a bɛ arajo Bajɛ FM n'a b'o ko fɔ Tukoto mara la Mokhtar Cham ale ye promoteur ba ye a ka foli ani tanu ye o bɛ Nura FM sanfɛ Nɔgɔ arajo Badenya a bɛ Manankɔrɔ ko fɔ directeur o ye Yakuba awɔ i k'a dɔn Mariko ye an ka foli ani tanu ye o bɛ ka ɲɛsin a ma arajo Bengola Senu min ye awɔ i k'a dɔn Musa Kɔnɛ numéro 2 ale ye directeur ye an b'a fana fo k'a waliɲuman dɔn arajo Sigija FM 98.5 Kanana directeur ba o ye Umar awɔ i k'a dɔn Kulibali ye ka foli lase ma régisseur o ye awɔ i k'a dɔn Sara Dunbiya ye an b'a fana fo k'a waliɲuman dɔn ale ye awɔ i k'a dɔn kalana kelen na ka foli ni tanu ye an kana ɲinɛ a kɔ dɛ an k'o lase awɔ i k'a dɔn Yakuba Sanogo ma Sefa Kalogo a bɛ yen an ka foli bɛ ka ɲɛsin a ma a b'o la sa arajo FM Njayi Kura Kayi mara la an b'a bɛɛ fo nɔgɔ ninnu ye arajo so ye ani minnu tigɛw bɛ ɲɔgɔn bolo baara in an bɛ k'a tanu tanu ɲɔgɔn fɛ sigiɲɔgɔn sigi awɔ i k'a dɔn min ye an sigiɲɔgɔnw ye an kana ɲinɛ o kɔ dɛ foli lase Musa Ɲare ma garagitigi ba don a b'an lamɛn min ye a filɛ ko ɲuman ni anw yɛrɛ kɛrɛfɛ Yusufa Magasuba ko ɲuman ni Wɛrɛda ka min ye Kɛjɛtu Sanogo Daniel Traoré k'o fo k'o waliɲuman dɔn Madame Kɔnɛ Rukiya Kulubali ani Kɔnɛ yɛrɛ an ka foli b'u ye Nura FM sanfɛ siga t'a la ayiwa siga t'a la o de ye k'u ye sa dɛ k'u filɛ nin ye dugu jɛra o ko sabu kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma amina yarabi siga t'a la dɛ ɲama nin waati na mun ye Aissata Sila a fana bɛ k'an lamɛn Paris an bɛ Aissata Sila an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ n'an y'ale fo Paris hali bi foli an b'a ta ni ka Parikaw k'u sɛgɛrɛ Aminata Traoré a fana bɛ k'an lamɛn ka bɔ Paris an bɛ foli ta ni k'a fana sɛgɛrɛ n'an y'ale fana fo mun ye Jalo Tijani an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Mamadi bɛ sɔgɔlimana bɔlɔlɔ o sira fɛ a ka ja fo kana bila fréquence la a mana kɛ sira o sira ye o sabu kɛ an bɛ masa in tanu ka a barikada arajo tɔw bɛ sɔrɔ sira o sira fɛ n'o ye Zeno ye fo kana bila Play Store la alhamdulilayi Nura FM an bɛ nin bɛɛ lajɛlen sanfɛ Mamadi bɛ k'an lajɛ nin bɛɛ lajɛlen sanfɛ ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen bɛ fo sɔgɔmada in na ko bisimila kunnafoni kɔni a caman den de b'an bolo kɔrɔ sɔgɔmada in na siga t'a la dɛ Ala k'a ni sababu bɛ cɛ ka kɛ cɛ Aliou Sibi nana min ye Mohamed Sissoko mun fama ba ma a fana nan bɛɛ o ma Badama MTM an ka fana fo k'a ni cɛsiri nka Badama Touré i k'a dɔn an ka autorité morale a fana bɛ kumaso in kɔnɔ bi a bɛ yan min ye sabu an n'a bɛ ɲɔgɔn bolo bɔlɔlɔ sanfɛ min bɛ Facebook ko fɔ o ma ni Ala sɔnna ma kunnafoniw u caman b'a b'an bolo kɔrɔ nka yanni an ka du kɔnɔ an bɛ laadaw lakile o ma min ye Isufu ye Sissokokɛni a lajɛ i ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ sɔnni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ voilà an bɛ sigi ka na kumaso kɔnɔ min ye awɔ i k'a dɔn an bɛ foli ni tɔni lase kanuba ni dɛmɛba bɛɛ ma lamɛnjɛrɛ jɛkulu k'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn hali bi k'a f'u ye k'u k'u bisimila Nura FM 94 tɔmi murumuru 5 awɔ i k'a dɔn o sanfɛ o siratigɛ la kunnafoni kɔni caman b'a di o bɛ an bolo kɔrɔ nka yanni an ka taa yɔrɔ jan an bɛ awɔ i k'a dɔn n yɛrɛ burankɛ n'o bɛ Lamini ko fɔ Lamini awɔ i k'a dɔn Sumunu an b'a fo k'a waleɲuman
waleɲuman dɔn sanga ani waati n'an ye lamini fo an bɛ foli ani tɔni an b'o lase jango sila ma a fana ye an kanuba belebele sila ye an kanu a bɛ Nura FM lamɛn waati bɛɛ lajɛlen ko ne ko k'a sila wa k'an ka foli ani tɔni k'o bɛ ka ɲɛsin a ma siga t'a la nɔgɔdugu jɛra sirajan taama dabɔra i pɛrɛlen don kosɛbɛ an ka taa dɔrɔn ɔnzɔn pɛrɛ ayiwa baasi tɛ an ka taa bura e ta y'a jumɛn bi i ye n ko ten yan cɛgana kɔni sigiyɔrɔ t'ale la koyi ɲɛ don o don ko kura cɛgana bɛ yɛlɛma waati bɛɛ dɛ ala ka ni sababa ami nɔgɔ an bɛ kunnafoni ta kunnafoni min ni b'a ta a bɛ bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'o ye awa i k'a dɔn l'indépendant maa min kuma bɛ o de bɛ awa i k'a dɔn Musa Bilali Sidibe fulakɛ a b'o kofɔ Bilali Kodi min ye awa i k'a dɔn indépendant a ko awa i k'a dɔn denkura yera gɔyɔ la a kɛra sabu ko in a samali kun barika bonyana kosɛbɛ nka laban cɛ ka kɛ cɛ ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ awa i k'a dɔn Paris ani Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ tension min kun bɛ n'o ye gɛlɛjuguba in nɔgɔ kun jɛra min na yalima a yɛrɛ bɛ ka taa wolo min na sabu diɲɛ don o don a bɛ wolo kura ye o kuma an bɛ donnin minɛ ko bi a wolola min na o de awa i k'a dɔn ambassadeur min bɛ anw fɛ yan n'o ye Faransi ka lasigiden ye n'a bɛ Joël Meyer n'a b'o kofɔ awa i k'a dɔn a welela ka tile 3 de d'a ma k'a ka bɔ Mali la teliya la parce que b'a ko a ko nin kibaruya in awa i k'a dɔn a binna tali kunun ntɛnɛn don janvier kalo tile 31 waati min na an bɛ mago na ka tilefanatɔw ɲɛɲini waati kelen de la kibaruyaw awa i k'a dɔn o bɔra ka bin communiqué dɔ min bɔra Mali gouvernement yɔrɔ maa min bolo nɔ b'a la o de ye anw ka minisiri ye n'o ɲɛsinnen bɛ awa i k'a dɔn administration territoriale ani décentralisation gouvernement ka kuma lasela don ale kɔni de bolo nɔ bɛ sɛbɛn in na a y'a jira k'a fɔ Faransi ambassadeur min bɛ anw fɛ yan son excellence Joël Meyer awa i k'a dɔn k'a kɔni welela ministère des affaires étrangères ani awa i k'a dɔn coopération internationale n'o bɛ Ablaye Diop ka minisiri so kofɔ a welela ka mun f'a ye anw y'i wele baasi tɛ min ɲininen don o de ye k'a fɔ i ka koso ani ka kasa i k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i ka bɔ anw ka dugu la dugu in ye anw de ta ye an ni maa wɛrɛ jɛ tɛ o kumana sa min ye i ka fɛɛrɛ ani dabali tigɛ i ka taa ka bɔ anw ka dugu la teliya la nɔgɔ délai in dira a ma tile 3 o kuma kɔni kuma wɛrɛ t'o kɔ o kumana a bɛ fɛɛrɛ de kɛ ni ka taa Faransi fana laban olu fana y'u ka communiqué bɔ k'a ɲin'a fɛ awa i k'a dɔn k'a ka bɔ awa i k'a dɔn Mali la k'a ka na teliya la Musa Bilali Sidibe a ko ambassadeur min bɛ awa i k'a dɔn Faransi tɔgɔ la n'o y'u ka lasigiden ye an y'a gwɛndɛ siga t'a la ni maa min ko i b'a awa i k'a dɔn a muso la ka fɔ i bɛ tiɲɛni kɛ a gwɛnna de ka expulser o de kɛra sabu awa i k'a dɔn a ɲinina fɛ min ye awa i k'a dɔn ka ministre min bɛ yen n'o bɛ awa i k'a dɔn ka ministre français de l'Europe ani affaires étrangères ministre min b'o kofɔ ale bɛ ka awa i k'a dɔn kalukanw ni manamanakanw minnu fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛsin anw ma dɔgɔyali min bɛ yen n'a bɛ k'o ta ka ɲɛsin anw ka gouvernement ma lagosi min bɛ yen n'a bɛ k'o ta ka ɲɛsin anw ka gouvernement ma gouvernement ko olu ka hɔrɔnya n'u ka danbe o b'u bolo koyi olu tɛna to maa si ka tulon olu la sabu i y'i ka dugu ye cogo min anw fana y'an ka dugu ye ten kuma bɛ donnin minɛ i ko bi 3 jours tile 3 72 heures o de dira a daminɛna kunun na dɛ Joël Meyer ani bi cɛ 24 heures dunna dɛ a bɛ yan wa a taara 24 heures de na ka jan o taara n'aw y'a ye aéroport la a k'a ɲɛfɔ an ye an ka wulu suwa la a ka taa kosɛbɛ a banna kosɔ n dɔgɔ min ye awa i k'a dɔn Jean-Yves Le Drian association des chrétiens kunna du monde o maa don a kunkolo nɛmunnen don k'a kunsigi bɛɛ b'an ta ye nin jɛ in awa i k'a dɔn ni tile y'a kunkolo gosi yalima ni nɛsi y'a kunkolo gosi n dɔgɔ a ka faw bɛ wuli a munumunu salutɔ a bɛ taa bɛn dugu min ma o de ye Bamaliba ye an ka gouvernement min bɛ anw kunna a b'o lagosi gouvernement yɛrɛ ka lagosili ko ka juguya a sɔrɔla mun fɛ Danemark sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'olu fana awa i k'a dɔn Faransi ka yamaruya kɔnɔ n'u ye minɛnw cɛ ka na suru anw fɛ yan n'an ka cɛdenw y'a jira k'a fɔ k'u ka taa ka bɔ yan awa i k'a dɔn o ka bɔ o kɛra n dɔgɔ ninnu kɔni ka lagosili an'u ka awa i k'a dɔn nɛnini o dabɔra Basiriki b'a ko a ko nin min filɛ nin jumadon tɛmɛnen anw ka minisiri dɔ bɔra n'o ye Ablaye Diop ye a ye awa i k'a dɔn France 24 ni RFI a y'u hakiliw lasigi k'a yir'u la k'a fɔ jamana in ye min ye maaba de bɛ awa i k'a dɔn maaba o tɛ sɔn nɛnini ma nka min ye jɔnmaya ani k'a dɔn ka sira tɛ ko la k'o ta k'o ɲɛsin anw ma a ka dɔn k'o banna dɛ an mago t'o la bi an mago t'o la sini hakilina jiginna min ye octobre kalo tɛmɛnen ministre des affaires étrangères ani coopération internationale ale ye awa i k'a dɔn Faransi ambassadeur kelen a y'a wele mun kelen kama min ye awa i k'a dɔn kumakan minnu bɛ yen a waati o ma bɔ ministre da dɛ a bɔra Faransi ɲɛmaa yɛrɛ de da n'o wolola min na Choguel Kokala Mayiga ye tagali min kɛ awa i k'a dɔn Nations Unies kɛnɛ kan ka kuma minnu fɔ u ka ɲɛmaaba yɛrɛ n'o
n'o ye Emmanuel Macron ale de wulila away ka dɔ ka dɔgɔyamaw ta ka nenniw ta ni ka ɲɛsin away ka dɔ jamana marabaw ma ani jamana ɲɛmaw ma o waati in na Choguel away ka dɔ ka kuma in gama nin cɛ in a welela ka taa kangari da ye kangari dara k'a da ka dɛsɛ ni aw m'a mɛn min bɛ se ka kɛ o na kɛ sa kɛ ministre des affaires étrangères ani coopération internationale Ablaye Diop away ka dɔ a kelen k'a convoqué o fana na nin kangari kelen in o de fɔra a ye nka Ablaye Diop a y'a fɔ jabaranin na nin ko min filɛ nin a bɛ away ka dɔn min ye jamana mara a b'o de sira fɛ olu ni Faransi marabaa minnu bɛ yen bi a bɛ olu de ni ɲɔgɔn cɛ Faransɛ minnu b'an fɛ yan a kunkolo kan'u dimi kala kan'u wasi foyi kan'u sɔrɔ u ka baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yan foyi den kelen kan'olu sɔrɔ min ye away ka dɔn Union africaine CEDEAO min ye awa Nations Unies a n'a ɲɔgɔnna caman nin bɛɛ ye Mali ɲɛmaa ninnu u b'u bonya away ka dɔn u bɛ négocier u fɛ u b'u lakodɔn hali Union européenne nka Faransi kelen ale de kɛn bɛ i b'a fɔ ko jɛgɛji bɔnnen jakuma tɔn kan donc ale de bɛ wuli waati bɛɛ ka anw da gosi ale de bɛ wuli waati bɛɛ ka anw nɛni ka anw dɔgɔya parce que nin ko min filɛ nin ye o laban a bɛ kɛ sababu ye ka na ni tiɲɛni ye Sirikeba ko a ko de kama min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ anw ka jamana in marabaw olu kɔni kelen bɛ ka wuli k'u jɔ bi u jɔ sen kan saya ye kelen de saya yalima balo o kumana min ye away ka dɔn ka jamana in to yen dɔw k'a lafo dɔw k'a dɔgɔya i ka dɔn k'o kuma ka ca dɛ nin y'o bannen pewu est-ce que bravo ninnu ka kuma cayalen don nin waati laban ninnu kɔnɔna na ayi maa tɛ saya jɔrɔ ka tila ka toli jɔrɔ ndɔgɔ gouvernement ka away ka dɔn nin laɲini in na dɔ wɛrɛ tɛ koyi e tɛ se k'a fɔ ko e tɛ gouvernement lakodɔn e tɛ se k'a fɔ ko nin gouvernement illégitime gouvernement min jamana kɔnɔdenw t'a fɛ e t'a lakodɔn jamana kɔnɔdenw m'a sigi e ka tila tuguni e ka lasigiden o gouvernement kelen de bɛ yamaruya di a ma a ka to jamana kɔnɔ e bɛ kalo kɔnfɔ la kɔfɛ o ɲuman ye min ye komi e tɛ jamana in lakodɔn ni don min na i y'a dɔn k'a fɔ accréditation min bɛ di nin gouvernement in de b'a di nin gouvernement in de bɛ away ka dɔn mara la bi yan'u ka taa n'i y'o lakodɔn don min i ka ambassadeur a bɛ na masiri filɛ mɔgɔ min ye l'indépendant away ka dɔn Joël Meyer an t'a dɔn a sira an tɛra a ma siya nka u ka fɛɛrɛ k'a ka taa a y'a dan kɔni ye bi de kuma banna n'a tɛmɛna bi kan a tɛ tɛmɛ bi kan yɛrɛ an ka dugukolo kan fo k'a sa a banna Ala k'an ni sababa koso walayi yarabi a ma banna ɲɛma y'a fɔ cogo min na fo cɛ ka kɛ cɛ ye ne y'i bolo bɔ ne bɛ n bolo n b'a kari ka don mais n bɛna min fɔ an balimaw ye surtout nin ko min filɛ nin ye a kuma ka ca dɛ walayi est-ce que Madame Samake Mariam Samake a ko j'ai vu en France j'ai des papiers français mais le Mali est ma patrie et j'en suis fier donc les Maliens il est vraiment temps que nous nous rassemblons pour donner de la force du soutien à nos autorités est-ce que vive le Mali Mariam a diyara n ye an tun bɛ ka away ka dɔn min ɲini o dɔ ye nin ye parce que jamana in an ka fɛn dɔ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an kana ko bɛɛ naamu abada ka tɛmɛ fasiri kɛ b'a ye nin fɔ Boubacar Traoré Bete san 10 ani kɔ gɛlɛya in bɛ Mali la Maliyɛn den dɔw bɛ yen u faw fagara o kɛra u baw fagara duguw cira kuturu balimayaw tiɲɛna sinjiw farala o kɛra waati min furu sara o y'a sɔrɔ Maliyɛn den dɔw bɛ yen minnu b'ale Faransi kelen in na minnu bɛ si ventilateur ni climatiseur kɔrɔ kalamu wasi sɛ tɛ kɔtigɛ foyi m'u sɔrɔ moyenesi bɛ kɛ buru la kafe bɛ min cogo min ka d'u ye bɛnja ni bɛnja o bɛ yen mais nin caman minnu filɛ nin ye o Maliyɛn minnu bɛ Faransi lagosi tɛ dɛ an ka fɛn dɔ fɔ ɲɔgɔn an k'a faamuya olu tile kelen n ma fɔ ko olu bɛ nin lajarabi ni nin tɔɔrɔ la ko o Maliyɛnw bɛ Faransi u bɛ ka nin kɛ u tile kelen m'o fɔ dɛ u tɔɔrɔ la dɛ san 10 yɛlɛla maintenant pour que jamana parce que problème ye min ye n'an ma fɛn dɔ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna bilahi an bɛ sa jɔnya la an bɛ sa la dɛ an bɛ sa jɔnya la an denw bɛ sa jɔnya la wallahi a bɛ kɛ ten a tɛ Mali ni Faransi cɛ dɛ ayi Faransi population ni Mali population a t'u cɛ mais e k'i sigi ɲɛdɔnniya ka k'i la maa ka sɔrɔ min natɔ ka don e ka so kɔnɔ e de ye dutigi ye a karisa natɔ filɛ nin e de ko n sɔnna i ka na o ka tila ka taa sigi k'i ka denbaya fara ɲɔgɔn kan diɲɛ don o don a bɛ buruja k'a yira ko a t'i fɛ bi a t'i fɛ sini a mago t'i la e ti mais dis donc o bɛna mun don quel qu'en soit le prix à payer fɛn dɔw bɛ yen an man ka jɛn n'a ye abada o banna o
an minnu filɛ nin ye min bɛ kule la faransi ni fɛn ninnu na n y'a kɛ tan n y'a don tan n y'a bɔ tan an kana ɲɔgɔn dɔgɔya an kana ɲɔgɔn neni a banna an ka ɲɔgɔn faamuya dɔrɔn kosɛbɛ kuma in ye fo ka bɛn de ani ɲɔgɔn faamuya de Boubacar Traoré nin kɛlɛ in na san joli ne mɔkɛ n wolowolo mɔkɛ a sara nin kɛlɛ a kɛra ni arajo su kelen in na n dɔgɔnin Abdramane Mayiga papu bi ban don min ani musokɔrɔba kumana jeudi vendredi u bɔra ka taa patrouille la kisɛ cira la k'a bɔnɛ ani na a kɛra jamana in na yan bete an ka sabali a banna an ka sabali an ka ɲɔgɔn lamɛn ko dɔw mana na faransi n'a ka gɛlɛya bɛ u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ u n'u ka gɛlɛya bɛɛ faransi politiciens bɛɛ bɔlen don bi a bɛɛ u ka politique ma bɛɛ bɔlen don pour soutenir les pays mais i bɛ nin situation sugu ye Mali dɔrɔn de la waati min baara bɛ ka kɛ waati min situation bɛ ka kɛ parce que ne ka na bɔnna ou bien parce que ne ni karisa tɛ ɲɔgɔn kan fɔ an yɛrɛ dama an bɛ ɲɔgɔn buruja an yɛrɛ dama an bɛ ɲɔgɔn lagosi maliyɛn den de bɛ kariya ka taa sigi ka maliyɛn den ɲɔgɔn ka buruja ka masa neni ka a dɔgɔya ka ko bɛɛ d'a kan nafa kama i yɛrɛ ka nafa kama an ka sabali a banna jamana in y'an bɛɛ de ta ye an bɛɛ jamana marabaw u ɲɛ bɛ ko in na a bɛ taabolo min kan u y'a ye a ɲɛna o an k'u soutenir n'a ma ɲɛ don min n'an bɛ se ka min f'u ye fana an b'o f'u ye kuma ɲɛna n'o tɛ solution wɛrɛ tɛ nin na nin kɔ dɛ ayi n'i y'i sigi jɔnmaya ka k'i la farafinna bɛɛ ne ye maa dɔ ye Gabonais de don an t'a dɔn mun don kunu u ka jabaraw la u ye débat spécial de sigi k'a jira k'a fɔ Assimi ye nin min kɛ dans l'histoire de l'Afrique kunu kun ye donba de farafinna bolo a bɛ da tariku la kosɛbɛ awɔ saya ye fila de ye wa kelen pewu an ko an kana sa ayi an ko an kana ɲani an ko an kana jɔrɔ des populations village dugu kuturu ka ci ka yɛrɛ kɛ population kuturu déplacé la u bɛ balo cogo cogo an t'a dɔn ka musow da k'u a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ nin faransi kelen o don mais Dido n'an bɛ fɛ ka lafiya an k'a ɲini an ka lafiya a banna n'an ye san 20 san 30 kɛ nin kɔ an bɛ sɛgɛn min na ni don min na lafiya nana anw bɛ ka Sunjata ni Samoriw ni Babɛnbaw ni fɛn minnu fɔ mɔgɔ dɔw bɛ sɔrɔ yan minnu fana tɔgɔ bɛ da tariku la kosɛbɛ an ka taa dɔɔni ka ɲɔgɔn faamuya o de ka ɲi kosɛbɛ vraiment an bɛɛ ye maliyɛn de ye an ka ɲɔgɔn faamuya an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka ɲɔgɔn nɛniba in an k'o dabila burujaba in ka dabila réseau sanfɛ ka ɲɔgɔn lagosiba in dabila réseau sanfɛ farafinna den bɛɛ ils sont solidaires u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a hali an bɛ ka kuma minnu fɔ Côte d'Ivoire kaw ka président ma Ivoirien dɔw bɛ yen minnu b'an fɛ c'est vrai kosɛbɛ mais dɔw bɛ yen minnu bɔlen don n'u bɛ ka diɲɛ don o don u bɛ ka maliyɛnw dɔgɔya u bɛ ka ko da maliyɛnw kan k'olu t'u ka président labila a lajɛ k'olu t'u ta labila anw k'an ta labila an ka kɛ kelen ye an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a banna an ni fasiri kosɛbɛ ala k'a di sababa bɛɛ arajo ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 lasili o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la kosɛbɛ ɲɛma ne y'i bolo bɔ ne bɛ n bolo n b'a kari ka don soit de Bamako n bɛ bɔ ni ale ye a tɛ maa mun kumalen don a kɔnɔ kosɛbɛ o de El Hadji Mahamadu Gaba Gaba ko ka ɲɛsin mun ye Faransi ni Mali cɛlala ma a tɛ Faransi ka minisiri mun bɛ yen n'an k'a ma ko Jean-Yves Le Drian ko fɛɛrɛ mun kun tigɛlen don a bolo o de ye ka jamana kɔnɔdenw n'o bɛ malidenw yɛrɛ dama ko fɔ ka an furugu ka ɲɛsin an ka jamana marabaw ma ɲininkali to min a sigira El Hadji Mahamadu Gaba a ko k'a bɛ nin kana kalo 8 ɲɔgɔnna bɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye anw ni Faransi gɛlɛya kɔni ko o donna an ni ɲɔgɔn cɛla o la mun ye Faransi marabaw kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka président mun bɛ yen bi n'an k'a ma ko Emmanuel Macron ka taa fara mun ye a ka ministre des affaires étrangères kan n'o de Jean-Yves Le Drian sanga nin waati bɛɛ lajɛlen na i b'a ye k'a fɔ k'u bɛ bɔ ka dusumakasi kuma de ta ka malidenw k'u sɛgɛrɛ u b'an ka fanga marabaw u b'u buruja cogo min na u b'u buruja ten Watigibaa ka fɔ la a ma ɲɛ mun kɔ ko a kɛra o ye koyi hali n'o y'a sɔrɔ ko kɔlɔlɔ o b'a la wa an jamana fila bɛɛ lajɛlen Faransi n'a ka kɔlɔlɔ mun ye Mali fɛnɛ anw fɛnɛ n'an ka kɔlɔlɔ ko in kɔnɔna la Watigibaa ka fɔ la mun ye El Hadji Mahamadu Gaba ye a ko nin ko in bɛɛ lajɛlen ko a sɔrɔla cogo di a ko ni hakili b'a la a bɛ ni kana sanji damadɔni bɔ mun ye malidenw fo ka taa fara mun ye farafinna jamanaden dɔw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana mun n'olu bɛ Sahel fuga o sanfɛ u caman bɔra k'u ka dusumakasi ɲini k'o yira ka ɲɛsin mun ye Faransi ka kɛlɛkɛcɛ mun n'o b'an fɛ yan n'an k'a ma ko Barkhane o sabu kɛ mun ye farafindenw an y'a jateminɛ k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye malidenw an ko kɔ mɔna kan mun kan ɲɛma ko jɛgɛ ko a tigɛ tulo o kan kan a kɛra sababu ye mun ye maa caman kɔni ka dusumakasi yira ka ɲɛsin mun ye Faransi ka Barkhane o ma o sabu kɛ k'u nakun kun ye terroriste kɛlɛ ye nka u nani bi cɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na terroriste bɛ ka bugun cogo min na ɲɛma k'u bɛ ka bugun ten Watigibaa ka fɔ la ka ɲɛsin o gɛlɛya yɛrɛ ma o sabu kɛ maa caman
caman kɔni wulila farafina kɔnɔ la u ka dusumakasi k'o yira a donni kama Faransi masakɛ n'o bɛ Emmanuel Macron kofɔ a yɛrɛ ye wele bila mun ye G5 Sahel jamana ɲɛmaaw ma ni ma fili a donni kama mun kun an ka jamana ɲɛmaaya la o kun ye cɛkɔrɔba jan ye Mokhtar Wan ani Badawu olu de kun bɛ an ka jamana ɲɛmaaya la a donni o kama Macron y'u bɛɛ lajɛlen wele G5 Sahel jamana ɲɛmaa bɛɛ k'u lasigi an ma ɲɛ k'a fɔ ko furugufurugu bɛ aw ka jamana kɔnɔ nin waati na ko an ka kɛlɛkɛcɛw k'u ka taa n'o bɛ Barikani kofɔ aw mun ye jamana marabaaw ye an ma aw ɲininka Aminata ye fɛn jumɛn ye Barikani ka taa wa Barikani kana taa wa ɲɛma a donni kama i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye G5 Sahel jamana ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen u y'a yira Macron na ko Barikani ko a kana taa k'a ka to mun ye G5 Sahel o kɔnɔna o la k'a sɔrɔ mun y'u ka jamana kɔnɔdenw u m'u ɲininka n'o y'a sɔrɔ Barikani ka to yan ni Barikani man ka to yan nka ni G5 Sahel jamana ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen u y'a yira Macron na ko Barikani ko a ka to yan Fatigiba ka fɔ la ko kɔni nana gɛlɛya fo k'a fɔ ko a gɛlɛyara donni mun kama mun ye Badawu ale ka fanga o dafirila a kɛra sababu ye mun ye Macron fo ka taa fara mun ye Jean-Yves Le Drian ɲɛmaa ko kɔni a ɲaamina u bolo kosɛbɛ a donni kama Macron bɔra k'a yira k'a fɔ ko coup d'état dans un coup d'état ɲɛmaa i bɛna ye k'a fɔ ko nin kuma in ko a y'an ka marabaaw tɔɔrɔ kosɛbɛ a donni kama an ka jamana premier ministre mun bɛ n'o de Dr Sukali Kokala Mayiga ye ale yɛrɛ fɛnɛ bɔra ka jaabili kɛ o sababu kɛ n'u taatɔ ye kelen kɛ an segintɔ an bɛ ba kelen k'u la Fatigiba ka fɔ la an nana bali fɛn jumɛn de la mun ye Macron a nana yira k'a fɔ ko mun ye ale ka kɛlɛkɛcɛ minnu n'olu b'an ka cɛncɛnfuga kan yan n'o bɛ jamana in kɔnɔna la yan k'a bɛna dɔ bɔ a kuntala o janya la a ma ɲɛ mun kɔ a y'a yira k'a fɔ ko mun y'a ka base minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna la yan k'a bɛna a ka kɛlɛkɛcɛw k'u bɛɛ lajɛlen na segin ka taa so ɲɛma furugufurugu a nana caya fo k'a fɔ ko a cayara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko aw bɛna a ka kɛlɛkɛcɛw k'u lasegin ka taa anw diyagoyalen don aw sen kun dalen bɛ yɔrɔ min na anw kana ni maa ye maa min bɛ i sen da o yɔrɔ o la o siratigɛ la anw ka jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔ kɛ ka wele bila mun ye Irisilakaw ma o sababu kɛ teriya b'aw ni Irisilakaw cɛ a bɛ nin kana san caman o bɔ an ye fiɲɛ kura k'o di o teriya o ma ɲamakabi o kɛra i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye da finna sɔngala ko o ma ye Fatigiba ka fɔ la hali bi sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye nanzaraw ka nin diplomati n'a bɛ Jean-Yves Le Drian n'a b'ale kofɔ a bɛ bɔ ka kuma caman fɔ ka ɲɛsin an ka jamana marabaaw ma a ka kuma laban min yɛrɛ bɛ yen n'a y'o fɔ ɲɛma n'o kɛra sababu ye k'an ka jamana marabaaw u dusu tora a kɔrɔ kosɛbɛ a ka kuma laban a y'a yira k'a fɔ dimanche tɛmɛnen a kumana mun ye jabaraniso dɔ la a ko mun ye mercenaires mun nalen don anw fɛ yan ko n'o bɛ mun ye paramilitaire russe o kofɔ Wagner ko tɛ wa ko Wagner nakun tɛ dɔwɛrɛ ye ka n'an ka jamana nafasɔrɔfɛn bɛɛ lajɛlen ko k'a bɛɛ lajɛlen saro ko ka taa n'a a ye mun ye hali bi a kumana ko ye a ko mun ye Wagner ye k'u nana ko wa an bɛ don min na ko bi k'u bɛ an ka jamana nafasɔrɔfɛn bɛɛ lajɛlen k'u bɔ ka taa n'u ye hali bi a kumana dɛ a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Centrafricains fɛ yen ko n'i taara yen k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Wagner ye ko a ye tiɲɛni mun kɛ yen ko o kuntala ko ka bon kosɛbɛ k'a ye olu ka dugujukɔrɔ nafolofɛn bɛɛ lajɛlen ko k'o salo ka taa n'o ye Fatigiba ka fɔ la hakilina minɛ miirina min tun bɛ Jean-Yves Le Drian la o de ye ni ka an ka jamana kɔnɔdenw k'u funteni ka kɛ an ka jamana marabaaw kɔni u kan o miirina n'o hakilita a kun kɛlen bɛ k'o de bila sen kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o ma ɲɛ o bolo an bɛ don min na n'a fɔ ko bi siga kɔni t'a la ko malidenw an y'an yɛrɛ ta wa an malidenw an dangalenen don k'a fɔ k'an ye fɛn mun kɛ an ma siga la abada k'a fɔ ko mun ye hɛrɛ don kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye Suwade Bamako kɔnɔ El Hadji Mamadu Gaba ale ye kalimkalatigi Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la n'o bonya diyara n ye bonya barika an bɛ ɲininkali de kɛ sa nin furugufurugu ani nin lajaba min filɛ nin yalima awa i k'a dɔn Usumani Mahamani ale ka fasili kɔnɔ sɛbɛnden min bɛ yen n'a bɛ wele ko Mali Tribune ale kuma bɛ koyi a ko nin furugufurugu anw ni Pari ni ɲɔgɔn cɛ yalima a bɛ taa an ye fo min a ko n'i ye jateminɛ kɛ kabiri dɔgɔkun tɛmɛnen dɔgɔ an tulo b'a la min ye awa i k'a dɔn mankanw kɔni cayalen don samarakanw cayalen don Faransi ani Bamakɔ awa i k'a dɔn olu ni ɲɔgɔn cɛ yalima nin tension ye n'o ye nin gɛlɛya ye a bɛna taa ni anw ye fo min a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn kalo damadama an y'o kɛ an ɲɛ b'a la awa i k'a dɔn yɔrɔ kɔni bɛɛ lajɛlen saba mankan tɛ yen dɔwɛrɛ foyi tɛ yen a dɔgɔkun tɛmɛnen an balila k'a ye balaw mankanw wulila min ye awa i k'a dɔn jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ dɔwɛrɛ tɛ min ye awa i k'a dɔn Danemark ka cɛden minnu bɛ yen nin ko bɛɛ daminɛna olu de la k'u ka koso n'u ka kasaw kuru ka na anw ka jamana kɔnɔ ka sɔrɔ u ni anw ma bɛn ko la o kuma fɔ awa i k'a dɔn ko anw ye dafara kuma fɔ ko anw da kan ka fara force takuba
min ka di faransi u b'a kɛ ten nka a bɛ kɛ anw ka dugukolo de kan n'aw bɛ na n'a bɛ kɛ cogo min an bɛ jɛ k'o fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ communiqué dɔ bɛ yen Mali gouvernement away k'a dɔn ale y'a bɔ k'a ben k'a yira k'a fɔ min ye away k'a dɔn olu kɔni ma autorisation foyi di min ye Danemark ma jango tɛ k'a fɔ k'u ka na away k'a dɔn u sigi jamana in kɔrɔ nin bɛɛ ti dɔwɛrɛ koyi faransi ka dakɔrɔbɔli don parce que b'a ko a ko nin min filɛ nin ni away k'a dɔn Danemark y'a ka minɛnw cɛ ka taa o ma bɛn faransi ma bi o ma bɛn a ma sini o de siratigɛ la faransi ka maa dɔ bɛ n'o ye Florence Parly ye ale bɔra ka bolokɔnɔ ni si anw ka jamana in ma min ye away k'a dɔn ka nɛni dɔw ta ani dɔgɔyaman dɔw ta ka ɲɛsin anw ka jamana in ma min ye Ablaye Mayiga ale bɔra ka away k'a dɔn colonel Ablaye Mayiga k'a la kile k'a n'a hakili jira ɲɔgɔn na hali bi min ye away k'a dɔn partenariat ɲɔgɔn dɛmɛ o ka to an ni ɲɔgɔn cɛ nka Florence Parly a k'i makun a bɛ dabaya kuma ni mankan misɛnnin minnu na a k'i da de tile fila o kɔfɛ ministre des affaires étrangères Jean-Yves Le Drian ale bɔra ka kalokanw fana caman olu fɔ cɛbale wɛrɛ bɛ anw bolo min fana bɛ se k'ale jaabi Ablaye Diop a bɔra ni ka away k'a dɔn Jean-Yves Le Drian ni k'a jaabi Sirikeba ko a ko dɔwɛrɛ tɛ koyi maaw k'a faamuya transition bɛ fɛ ka away k'a dɔn ko in ta ba la transition bɛ fɛ ka away k'a dɔn i sinsin bere sɔrɔ transition bɛ fɛ Maliba min bɛ ni an kun b'a kuma fɔ a bɛ waati jan bɔ bonya ani karama quel qu'en soit le prix an ka away k'a dɔn o sɔrɔ jamana in kɔnɔna na a ko nka faransi bɛ taabolo min kan i ko bi a ti fɛ ka away k'a dɔn o faamuya dɛ faransi bɛ ka ko sugu bɛɛ kɛ yalasa min ye away k'a dɔn ka se ka anw b'o minɛn kɔnɔ faransi bolo n'o kɛra a b'i n'a fɔ away k'a dɔn faransi belebeleba den Mali fitinin ale nani kɔ da faransi kɔ la de n'o kɛra a maloya a segi yɛrɛ dama tɛ koyi a maloya bi barikɔn fɔ o bolo o kumana sa fɛɛrɛ bɛɛ ka kɛ min ye away k'a dɔn o kana se ka ɲɛ sɔrɔ Basirikɛ b'a ko a ko o fana ka bɔ yen kabiri dɔɔni min na Wagner ko kuma away k'a dɔn o fɔra jamana in kɔnɔ jamana in ni hɛrɛ farala Bamako ani Paris ni ɲɔgɔn cɛ ngalon ni campagne ni away k'a dɔn sugu bɛɛ o bɛ ka taa away k'a dɔn ni ka da away k'a dɔn Mali la o bɛ ka taa ni ka da away k'a dɔn jamana ɲɛmaaw la Basirikɛ b'a ko campagne médiatique ani k'a dɔn min ye jɔsili o dama ka bɔ ka jamanaw kɔ don ɲɔgɔn na o dama away k'a dɔn o bɛ k'o de kɛ bi ka ɲɛsin Mali ma o tuma an bɛ min na nin ye Basirikɛ b'a ye ɲininkali de kɛ yalima nin ko in tubabu taaba ni a don ka bɔ a bɛ taa ni anw ye fo min an ka ɲininkali to min o sigilen bɛ yen fasiri don Usman away k'a dɔn Mahamani ale ka fasiri don min ye away k'a dɔn Mali Tribune nɔgɔ ɲa bɔ a kɔnɔ u ka bidon bɔli i bonya b'a la bonya a diyara n ye ɲɛma ne yɛrɛ ma nin ko in gɛlɛya o gɛlɛya b'a la aw de ko k'a bɛ ayi o gɛlɛya b'a la faransi ka malo de don olu de ko k'u bɛ taa o de man d'u ye aw ko k'a bɛ taa anw dun ka cɛmancɛ yan fan fo ka n'a bila an ka kɔrɔnfɛ fan na walayi a sɛbɛkɔrɔ ɲaaminen don siga t'a la dɛ n'a ko k'a bɛ taa an jɛkolen don k'a wele bila mɔgɔ ma mun bɛ a sen dalen bɛ yɔrɔ min na k'o datugu Ousmane Konate o bɛ ɲa a ko walayi je suis fier d'être malien alhamdulilayi je vis en France Noura FM 94.5 bravo tous les jours je vous écoute sur la route de mon travail et à mon retour à la maison je vous écoute en rediffusion que Dieu vous bénisse amin Ousmane an ka foli b'aw bɛɛ ye an bɛ dugawu k'aw ye maliyɛn den fɛn fɛn bɛ faransi yarabi ala k'aw don tubabuw kalo dibi la dibi la o tɛ de ala k'aw kisi k'aw tanga ala k'a kisi k'aw tanga faransɛw maliyɛn minnu bɛ yen an n'u caman bɛ kuma u caman b'an wele alhamdulilayi an ye coup de fil fɛn fɛn sɔrɔ sur les 100% ne bɛ se k'a fɔ a 100% bɛɛ o bɛɛ ko ko alhamdulilayi ko baara ɲɛna k'u lafiyara faransi donc pour le moment an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn o de ye hali bi diɲɛ ma wuli an ka to an cogo la abada an ka ɲɔgɔn faamuya faransi tɛ se ka foyi kɛ anw na ayi maliyɛn den dama min bɛ min ye faransɛ ye faransi tɛ se k'u ka papiye minnu la a tɛ se a tɛ compter ka ban a tɛ se den fɛn fɛn wolola hali Mali kɔnɔ yan nɔ awɔ Mali français dama min bɛ yan minnu ye maliyɛn ye a tɛ compter ka ban papiye minɛ kun tɛ parce que n tɛ Mali fɛ dɛ ayi papiye minɛ kun ye parce que n bɛ n dahirimɛ de ɲini parce que n bɛ fɛ n ka don ka bɔ ka nɔgɔya a banna n bɛ hɛrɛ min nɔfɛ n k'o sɔrɔ papiye minɛ kun y'o de n'o tɛ n tɛ Mali fɛ tɛ dɛ ayi donc o français maliyɛn dama min b'anw fɛ yan a tɛ compter ka ban mais minnu yɛrɛ bɛ sa n'olu bɛ ka mankan ci u ka sabali dɔrɔn a banna an ka sabali a banna kosɛbɛ fɔ quoi gosili ɲɔgɔn gosili ni buruja ye anw tɛ don o la u ka sabali an ka sabali dɔrɔn an ka ɲɔgɔn faamuya a banna kosɛbɛ ninnu y'a kɛ a ɲɛna a ma ɲɛ o barakɔta gɛlɛma yɔrɔ bɛ min o tɛ kun bɔli ye wa a banna ni kun bɔra o t'a bannen o y'an ka taa ye sigili b'o la bilen abada ko in kɛra ka ban an t'a lajɛ an k'a ni hakili ta kosɛbɛ a ɲɔgɔn buruja ma ɲi dɛ ayiwa bisimila hɛrɛ t'a la ala k'a ni sababa ya rabi ma walayi
madama ga nyama ne be mbolo ma karika du mali tribune ma ale samaka grana mamu kumal no akono o de Ibrahima Jai ako kanyashi alibi mali ne France chelala France o ka ministre mumbe nanga mako Jean-Yves Le Drian to be fasiru na ko Jean-Yves Le Drian ko adimi kunye fin jumain de ye munye fatriga ba ayo inigali tominga asiki ya adimi kun ko abna adado la ka fese fatriga ka fola ako ko munye Jean-Yves Le Drian na le de ministre des affaires étrangères Ottawa France ga ministre des affaires étrangères o de do ibe na e ka foka bi wati muna munye surasi nuna na fangala munye ni che asibakoro toro la a toro kundo koy sabuga mamunu ba anga fangala ni wati na lobe ashim ko tanaka chedon ko fo kele me ka wulika jode ko bla senga munye contrat B ko atemena en France chelala a contrat nunu ko ka bela dile na réviser ka contrat nunu bela dile la kuraya munye mali tafle awira tafle nyama ibe na e ka fo o de kera sobabu ni Jean Le Drian ka asibakoro toro Denmark Malia mugani ulovla de beya Denmark Jamalio mitaro chama Malien doni be koy comité Ouman Koulibaly ako aussi les 27 Maliens qui se trouvent au Danemark soutiennent la décision du gouvernement onyena Sikatala Usan fana baka machine kono fana bila mela ndoko abinyesa ata tali fasiri Sikatala meta ya fama kosobe akomuye Jean-Yves Le Drian sikatala asabakoro diminendo o sabuga ni marché dagabana munun kumbe kalfa Jean-Yves Le Drian ma na kumaka electro commission ngaka kucha ko kumebo olukona la enyama me domna ko mpi ko o bela jele ne biga ta daji o kera sababu ninga Jean-Yves Le Drian ninga asabakoro dimi fatriba ka fola akomuye panini Bamako chelala sikatala gela ko ni ko abe foko abe Jean-Yves Le Drian ni ya zemna ka laje ina fambola ka ndado la tsa ma do sanga ni wati bela jelena abe jela klita ninga anga sura ka nunu ku segere akuku be fanga mun kuna fanga ko amala ko don wa munye ube mirna na aklata muta mirna ta nunu ku ba ta jamana kuno don koka albi Jean-Yves Le Drian ayeni kora fofo ka nyashi anga marabaw ma patriba ka fola ako anga marabaw na be shim ko tanaka chodon ko fo bole fla ka mirna muta kontra munumbe an France chelala nyama ku ka bela jelena kura ya ko kara sobiye ninga Jean-Yves Le Drian ka seba ko dimi agere ba fo ko munye jegaji bona japuma tonga abe forondo to mna ina foka abe forondo ti patriba ka fola ako marché chama ne be munye malik yoni bela dilen taka kalfa munye Jean-Yves Le Drian Jean-Yves Le Drian ibena ka foko business kala bele wa munye Grand Bretagne ka o dokoy patriba ka fola ako Jean-Yves Le Drian ni ya temna ka laje ali malika passeport ko do be o kun kalfa no Jean-Yves Le Drian aka entreprise do be ko anga passeport ko bela dilen ko kalfa no oma patriba ka fola albi muye Ibrahima Jai ako muye jeune africain 2015 o borane kuna foni ka binte chaw ka ira ka foko muye Jean-Yves Le Drian ame domina na foko bi wa ka société mbe nanga mako ouverture technologie ko sikata la ko muye anga passeport ko abela dilen taraka kalfa oma ako ni duya jitamna ka laje anga passeport ko kumbela dilen ngume muye Canada oluka entreprise de bolo oluka contrat ko bana wati muna ibena ka foko Jean-Yves Le Drian ayi sendo ki bolodo ko fo jakuya anga passeport ko o ka taka kalfa ama asiba ka fola adoni kama munye Jean-Yves Le Drian aye kuma chama fokoy akoko luka surasu ko nuna nga surasu bela jile ku be sanyo fe munye jamana ko fe yala ko sabuga anyaba ka kuchala anyaba ka natala anyabe munye fransika nata okonna la patriba ka fola ako Jean-Yves Le Drian adimi ku nukoy ko sabuga munye ashimi ko tanaka chedon ubuga feran dabali bela jile ne tiga senga contrat B ani fransi chelala na contrat sikito o manye o sikata la ko abela dire mina daji a contrat bela dire mina papier abemna fara niga afili nyama mina o konna la ni dio jetemna ka laje anaka sababu ye Jean-Yves Le Drian nyama kaka na chama ne bon aka na chama ne pe abere bon totu abemna dafri kwa fani flani anya sama ka bon mali tribune o konna la Ibrahima Jai ale kalim kala tike maru mega nyama ibunya obala mali anga jamana vasoba mali
ni ye saya jɔ ka maloya jɔ an bi saya ta ka malenta amali abana siga t'a la dɛ odo dɛ ndɔgɔ an bi taa an bi taa an bi se ni ye saya jɔ ka maloya jɔ an bɛ saya ta an ka sa an b'o kɔrɔ dɔn nouvelle horizon fasiri don min ye awa i k'a dɔn baba danbele ale ka fasiri o b'a kɔnɔ baba kodi a ko awa i k'a dɔn cɛdenw bɛ baara la baara min bɛ yen kunun an y'an da don a la an ka minisiri min bɛ yen n'o ɲɛsinnen bɛ communication minisiri ma minisiri Aruna Ture ndɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ k'a wulila a ye bere ta bere min b'a bolo sa min ye awa i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka kɛ fasoden ɲuman ye a y'o bere ta nka n'a tilala dunanw na a k'i hakili to anw yɛrɛ la dɛ bere n'a kan ka susu anw kun a ka susu anw kun o de ɲɔgɔn tɛ a ko minisiri min bɛ yen n'a bɛ communication ko fɔ économie numérique fo ka taa se Aruna Ture min ye modernisation de l'administration maître Aruna Mahamadou Ture ndɔgɔ i k'a dɔn kunu tilelafana t'o dunnen kɔ ka ban ntɛnɛn don janvier kalo tile 31 a ye awa i k'a dɔn fɛn fɛn bɛ anw fɛ yan journaliste tɔgɔ la min bɛ jamana wɛrɛ journaliste ko fɔ n'u kelen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ anw fɛ yan a y'a bɛɛ wele min ye awa i k'a dɔn nin ɲɔgɔn ye ba in min n'o kɛra a kɛra waati la waati min n'a tun bɛ ka ɲini awa i k'a dɔn cɛ dɔ burankɛ fɛ n'o bɛ Jean cɛ in tɔgɔ Joël Mier n'a b'o ko fɔ k'o ka taa ka bɔ anw ka jamana in kɔnɔna na n'o tɛ journaliste dɔw bɛ yen awa i k'a dɔn kunnafoni minnu dira olu bɛ ka taabolo min ta anw ka jamana kɔnɔ olu bɛ ka waleya min kɛ anw ka jamana kɔnɔ a ti bɛn jamana si la anw ka jamana yɛrɛ laban a bɛ ɲini ka kɛ batɛmɛsiraw bolo min mana diya dɔrɔn o bɛ passeport bɔ o bɛ na awa i k'a dɔn i b'i sigi o mankan dɛmɛ correspondant RFI correspondant France 24 correspondant TV5 n ko ni anw bɛ taa jamana wɛrɛ la min ye autorisation de bɛ d'i ma kosɛbɛ awɔ accréditation k'a fɔ i nana i bɛna baara kɛ nin tɔgɔ la jamana ɲɛmaaw b'a lajɛ ka accréditation di ninnu yɛrɛ min tonnen bi yan accréditation sugu jumɛn b'u bolo a t'u bolo yɛrɛ jɔn y'a d'u ma a t'u bolo a b'u bolo wa hali n'a b'u bolo a ka minɛ fasirikɛba ko a ko awa i k'a dɔn o de siratigɛ la an bɛnna k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn maa dɔw bɛ yen minisiriso min bɛ yen n'a bɛ communication minisiriso ko fɔ olu kɔni ye awa i k'a dɔn maa ninnu bisimila nɔgɔ i tigɛ kuru kelen France 24 fila BBC Saba RFI naani Voix de l'Amérique duuru Agence France Presse Fana Presse Réiter Le Monde Africa 24 TV5 Afrique ani Jeune Afrique nin bɛɛ de journalistes welela kunu ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ minisiri kɛrɛfɛ kosɛbɛ Ture ma a ka ɲi ta ndɔgɔ a bɛ ɲɛ koyi Aruna Ture o de tɔgɔ ye i jɔ i jɔyɔrɔ la a ma ɲi tan dɛ n'i y'u wele i k'an fana wele dɛ an fana ka maaw coronavirus don ni bi cɛ an fana an sɛgɛnnen don koyi an ka wari bɛ yen dɛ hali n'an ti ka fɛn fɔ an ka wari minnu bɛ yen aide à la presse ninnu olu tɛ ka ɲɛ sɔrɔ a ti ka ɲɛ sɔrɔ mais problème ye min ye coronavirus ni bi cɛ kɔrɔ nama a fana k'a lajɛ dɛ a ka prix ma tigɛ foyi ma kɛ n'a k'an ka faso kɔni dɛmɛ an bɛ faso dɛmɛ an bɛ faso dɛmɛ aw y'a fɔ aw m'a fɔ an ye faso den ye an bɛ faso dɛmɛ mais a ye ko in jateminɛ dɛ u k'a jateminɛ o don wa awɔ u k'a jateminɛ faso yɛrɛ ka a ka baara kɛ cakɛdaw dɛmɛ o ka di o de t'o kɛ o de don n'i y'a ye nansara ninnu ka nin kunnafonidila ninnu ɲɛma n'o tɛ maa dama min bɛ yan yɛrɛ tɛ 30 dɔɔnin bɔ 30 wa 40 kɔ e bɛ 30 n ko 40 kɔ an b'o de la ami normalement ɲɛma an bɛ don min na ko bi tiɲɛ yɛrɛ la mun ye entreprise minnu bɛ yen u kan k'u dɛmɛ u kan ka dɛmɛ ala k'a ni sababa a bɛ ɲɛ o n'ala sɔnna ma kosɛbɛ Modibo Tambura ni waati n'an b'a fɔ Angola k'a Tambura bura ko numéro de la radio e m'o sɛbɛn ne wa a y'a di wa a dira radio numéro di a taara ndɔgɔ min awa i k'a dɔn minisiri a y'u wele weleli min kɔnɔna na k'u ka taa ɲɛfɔli kɛ awa i k'a dɔn bɛɛ k'i dantigɛ kosɛbɛ mana sa min bɛ ale bolo a bɛ sɔrɔ ka n'o di waati kelen in na Faransi ambassadeur Joël Mier jaja ale fana tun bɛ bolo la minisiriso wɛrɛ la kun a kalayara yan koyi a tun bɛ bolo la minisiriso wɛrɛ la Fasirikɛba ko a ko nin ɲɔgɔn ye min filɛ nin ye n'a kɛra Ture ani ninnu ni ɲɔgɔn cɛ kunnafonidibaw y'a jira k'a fɔ kuma caman bɔra a kɔnɔ fɛn caman bɛ yen min bɔra a kɔnɔ ka tila ka kangari daw ye aw nana aw b'an ka jamana de kɔnɔ aw bɛ ka baara min kɛ an y'a jateminɛ aw kɔni bilalen don aw ka dɔn jamana in na aw bɛ ka réseau dilan cogo min aw bɛ ka jamana yuguyuga cogo min a n'a ɲɔgɔnna caman a ti ɲɛ bilen dɛ ayi min kɔni bɛ fɔ aw ye an kantigɛ da den nin aw b'a ta an ka dabada ma walima Fumalika aw ka dɔn aw ka passeport n'a ka visa Fumalika wa tɛ dɛ ayi a ye taa jamana wɛrɛ bɛ yen min tɛ Mali ye a ye taa sa Haïti bɛ yen ayi Hong Kong bɛ yen Burundi bɛ yen Chine bɛ yen nin bɛɛ bɛ yen a ye taa yen a k'an to yen a kana n'an ka jamana can bolo a banna a ye taa
Aruna mena ni ko en feo baba dameli ako mali gouvernement away kado abadon mena ko bi akoni bi feka away kado wuli ka jode ke kuna foni langolo do be ani away kado ta shido kuna foni do be abibo wo minu ngoro ni ka chari olu ka nyenyi ni ka nyedo bi bi se ka to bi se ka kumbe kumbe ko nyuma mami nya away kado ministre Touré ay wuli ka joke ni journaliste nunu ambora ka minu vo olu de welela baba dameli aka fasir do ndo nouvelle horizon o ka bido boli Aruna Touré ismara ni ko en fe amena Agnena, c'est bien. Après, nous il faut un contrôle quand même. Voyez mon fort. Na clela ou là. Aka gera on yele. Abana. Orodo. O sabe que Nanzara jamana chinyama ya china dindu. On ta kana ke fenge korofole de, on ta ka ke wari. Korofole. Korofole ke folo. No kera. Wari be sorokati. Nyama to ma jamana chichi nana jamana kono donjuku de majegachi. O fana. O tei. Bon, kuna foni e fen nyama ale ka juguni bomu wallahi aka juguni bomu de Jara Shakumaru anga foli baye koyi à ce que je veux c'est de souhaiter la radio Noura FM à trouver la télé et demander à tous les ONG de vous aider et non les leaders politiques empêchent de dire la vérité. Je vous souhaite une longue vie et avancement. Ajaranye wallahi alaka dugo mine kirikali sidibe le siriso ananawa anga foli biya sidibe nyama fasiri nebe mbolo karika do l'alerti me boni aleye ni mborana aye no hundi ko akumara akoko muya anwa CNPM na kofura ate patrona ato kofawa ko abina kalfa jo masa ko sabge muye gele belebele oba konala ni wati labanu nu okonala patri baga fola ako ka beni ngana wati ni bo muye CNPM patrona anyama ya koko agelale no foka foko agelale no Mamaru Sisi Kulubali ale ba foko ale ya nyama ye munye jaje di Amadou Sangare ale fana ba foko ale ya nyama ye patri baga fola munye joro kele ngulo fla ko oko ko asega nya tukoshila o strategere la ko munye kritikala ka yo jabi laba mboko opi o de ku ma flash te nyama ye folo ku ma flash o shite nyama ye jaje o katanya Amadou Sangare ani Mamadou Sisi Kulubali ku flash te nyama ye folo Allah kibaru fatri baga fola ako munye jaje ni Mamadou Sensen Kulubali gela ko ni buru nyonche patron na nyama ya ba o te mali patron ba o ka nyama yo wa agela buru nyonche abeni na wati ni bo fatri baga fola ako gela yira sur la toji ibe na e ka fo ko munye Mamadou jaje Sangare ko oye kalata okera kalata kele wati muna ko munye o ka fo ko Mamadou Sensen Kulubali ale na fo ko amason tuwa shila fatri baga fola ni ma flaga gelea akele me sababu ye ninga anga wakane ninga asebe koro freya fatri baga fola albi akoko akla jigina ibe na e ka fo ko munye jelaki dumene be ko munye Mamadou Sensen Kulubali ale bo taninga jaje ko segere Mamadou Sensen Kulubali aka jelakula akoko munye jaje kalata mun ko labe o sabige ibe na e ka fo ko ma do be u togo melisi flabela jelenga u togo ba leta kan wa u togo be munye Mamadou jaje Sangare takan ko dunye fenye ko atina be munye Sensen Kulubali akugwa kalata akugwa bo adogo koro na munye commission d'organisation mun sigira okoko kalata ko asega bo adogo koro to shira koko akake fatike baga fola akoni du jaje ga mawjo temena ka laje oluka koro fa fe jumane ya yira ka foko ni Mamadou Sensen Kulubali ka ya do ka foko abina chika takapera ne ko de kama kwa ko kalata koko bo adogo koro fatike baga fola na manya ka fo gelabe ni chef la ni nyonchila la abeni ngana dua ku ndama do ni bo munye Mamadou Sensen Kulubali ale fana tara kataka jakulu ko sigi ko ale ye munye patrona o nyama bay munye jaje ale fana ko kale nyama ye nyama joro kele ngulo fla ko ye fana ko atina bentu ko shla o strategere la munye kritikala ko jabi folo ko boko bi ko na ira ka fo ko munye ashite nyama ye folo ko dona na tawla kala taw bina boloda unu nyanje kura ne mamun tara patrona nyama ye anata kalfa uma kuna foni fle anya sama ga bo munye lalarti ko nala nu hundiko ale kalim galatige marme ga nyama ibunya obala ndo nu ndiko awai kado amba foka walimando no funi dilado mba don ko sobe awai kado anga fuli ani tonni baka nyeshi nu ndiko ma ka ni chesiri halibi ambita nambita ambisi ndo la ya jaramba ale ka fasilita ndo awai kado minya awai kado ambedoni mine ko bi songo suku konnana ndo ka nyenyi ni de no te fasili ke ba ko akoko imbinyi kataka ministry yera dande ataraka dani Tombe ko ni sigile ataraka danyama
la jara ko ako ministre min be no ministre away kado commerce concurrence away kado a dépensera ko indara ka bulu da mali sugu ambe doni min ko bi ikado ko nyini gali kanga da koy sabu niye jatemine ke nyini gali na koro bi nyambulu ndo min yedda dum ni fewi ambe doni min ko bi o ma samara do de uye ascenseur d'état bulgusu min away kado produit de première nécessité a soroli o yere bi nyini ka ke bare bi o bi tabulo minga nga ni mvokunti dore koy hali bi ministre ki jo ajoro na ya soro ministre kele do na desera ni mabere minum be mi ka faraka gouvernement ka deme ay faraka de no te tatika boshi ay faraka de no te sigata min na nyedo ngodo ku de filu dibina abena de wallahi ay faraka de akalenti seble ne commerçant de bu sogola bi u sogo e mi yo bo de da suka fasiri ka bako u bo de da songo ka ako away kado da du munifon sugoro sugo no minya away kado malo ni nyon ananyo na chama dogo bilama ko songo ku be ka yele de o temenengo ka boy minya away kado shimai ko fana songo ko be ka yele mali gouvernement away kado ka ye assurance di ka jira ka fo minya away kado konye abinya soro sigata la ni ala sonama anga away kado antika di nyoma ko abinya soro oni ngumai akana ke kuma damai ni toyala wuli ka joke away kado ni juwe na akana tutane ati soro de minya away kado songoi ndoko kwa koni abika yele bi minya away kado songono nauna ya dumuni koni kechuko yele o yelmana sabu chwo kumbike du chama ngono ndoko ipi kle sabake ti chwo manga mele barama ti chwo vo bi akalaje minya away kado sedewo nyedu ay bereta nofe yo moi nyedu ay bereta nofe nga bereta ani suma ko dugumaje doka fara songo ka o fana ma fode faka jojoro no te gouvernement kangi joy joro la koy seda o ye bereta ni songo fem fleka yele ni songo minuka ni abekumbia donc mais seda o ye sanction ta bi shini uye to elaka uye shimani sukoro be songo ya be songo elema kuma mbango mi ambita njami gouvernement de ki joro lo nyama anya kalo saba kalo nani ke saba pa do be ka fara songo ka obi fom ya o ne o ye alala tike o ye sanction yi anyere ko kambu ku abana nga sida o ka sanction danga anyere ka klaka sanction da anyere ka minte alaka sanction anyere ka jago kala chama be o de embargo yi akanga laje jinyama jole an wa jago kala chama be opérateur économique nunu chama be ama foka bere mais chama be nyama o de embargo yi wallahi o de embargo yo wa olu de keleme kila ka nga mitinu financement ke ya aywa ko jo akoni kala jede akala jede note ko yin agelale do de agelale do kosobe parce que be ki joyi joro la ministre minun be minye premier ministre na ka affaires étrangères ni administration ni fon be jomba joro abana minye commerce afala ki joro la de parce que ko yin bi chugo mina bi akagele abuga kuma no fo tiga yala no tiga yala mataroshi chere la mataroshi mayra tiga kala du nyina ka benai akala je quoi direction commerce ni congrégation ajimende du DGCC olube bara minani halibi uka bara to ko temanai uka continuer mais fikini nun tew ay olu tew kuma ba nun de abito olu de dere minnu be na anguru ayu dere ani minnu geleme ka magasin unda so fe unda la ayu dakari na magasin fe soro ay ta magasin nun daile ko suro bo ka fe abana adaka kari me adaile anu ka bengola ka nyefuyi abana ma ka so akli nyuma olu de embargo olu de embargo gele olu de agele olu de be ka gele wallahi olu be ka gele ala ka ni sababu ami bismillah ene pana ne bale semaka gerana jara segu bi sonde jara segu maru ako merci Maïga je vous sûrement que je suis à la recherche de ONG qui peut installer TV Noura et ensuite d'amener une radio à Beledougou au nom de vous abadjani ala ka barka du ila yena tiga ni koy ibi ko do damene ta labandonde wallahi ala kay deme jallaka mayana ma ni ya foloy yomoru jara ala ki deme wallahi ala ki deme limana abeka do ke shogmoru ala ka kay ala ka ni sababu be nyama ameta nantara namanya ka foka ameta sigata la ambitie même bolo karika do indépendant be boni aye je kibara dumanye de ibe na ka foko ma flashu nyama ko dimanche do ko oyira bamako konna ola subhanallah fatike baka fola akoko muye ma flashu nunu ngoni shu yera dimanche do jamais kalo clip bisaba ma kele nyana bula o kan kele mo ka ba akamba koni ko udala no okungolo oye fatike baka fola wati muna kibara koni ko usoro la mulika jo oblala senga
u ye protection civile maaw olu ye wulikajɔ caman ni k'o bila sen kan ka t'u ɲɛda ni fure fila o kan Fatigaba ka fɔ la a ko kibaruyaw sɔrɔla ka yira k'a fɔ ko maa fɔlɔ ko siga t'a la ko o ye maa min ye k'a na hakili yanfan kɔni ko o tɛ ɲɔgɔn fɛ o sababu kɛ ko fatɔ ko o don k'o ye maa fɔlɔ u ye u taara n'o kunkolo de ye fatɔkɛ dalen ka taa kantigɛ ka taa n'a kunkolo ye Bouakari yɛrɛ kariyalen don koyi a kantigɛli foyi da la ten ɲama k'a bɔ n'a nin na ka taa n'a kunkolo ye subhanallah Ala k'a ɲɛ ka d'a ma amina yarabi Fatigaba ka fɔ la o fatɔkɛ mun n'a bɛ fɔla nin ye tan o kɔni fure k'o taara ye mun ye pɔnde martyr o jukɔrɔla la ani hôtel Mariétou Palace ko u ma jan ɲɔgɔn na Fatigaba ka fɔ la u b'o la hali bi k'a nana ye k'a fɔ ko mun ye maa dɔ fana bɛ yen ko o su fana ko o nana ye maa dɔ fana o taara o kan tigɛ hali n'o y'a sɔrɔ ko o kunkolo ko o ma taa ko o su o joli u y'o bɛɛ lajɛlen samani ka taa n'o ye Fatigaba ka fɔ la a ko mun ye direction nationale de la protection civile olu yɛrɛ kibaruyaw di ka yira k'a fɔ ko maa 100 ani maa 5 olu bɛɛ lajɛlen de falen yira san tɛmɛnen kɔnɔna o la maa si ma kɛ sababu ye k'u fa ju kɔni k'o dɔn kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔna la mun ye fatirikɛla jɛkulu olu ka fatiri don ɲɛma i bonya o b'a la ayiwa ala k'a ni sababa bɛɛ min ye awa i k'a dɔn Babu Sise an ka foli b'i ye mais n'ala sɔnna ma n'i y'a faamuya waati min an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛfɛ ni ala ka jɛ ye sabu e bɛ ka min sɛbɛn o t'anw kunna ni yɛrɛ n'anw tɛ fangale yɛrɛ fɛ o t'anw kunna anw tɛ keleya kɔnɔwari la kɔnɔwari ni Mali a bɛɛ kelen de ye au contraire aw yɛrɛ de bɛ ka kow don ɲɔgɔn na Babu Sise a ko vous les Maliens pourquoi la jalousie de la Côte d'Ivoire non jamais ayi anw ni Côte ka denw bolo bien on va prendre on va manger à loko ensemble on va manger à Tchèque ensemble abana on est tous les mêmes abana nous on n'est pas jaloux on n'est pas contre la Côte d'Ivoire on va manger au soin ensemble si la Côte d'Ivoire est sur une bonne voie là Dieu merci Allah k'u dɛmɛ Allah k'u kɛ ɲɛta ye abana chez nous ici à Noura FM c'est comme ça nous on n'est pas jaloux de voilà il faut comprendre merci beaucoup kosɛbɛ a kana an ka te min te koyima a kana an k'o min i Sise Sise fana don dɛ Sise don kɛ kwajo tɛ fɛn wɛrɛ fo Sise o kɔni y'an dɔ ye sa dɛ a m'a faamu ni sinon tɛ an ma Alasani de kɔ wa Alasani a juguya t'an kɔnɔ koyi hakilina mun b'a la a bɛ tubabu foroko de kɔnɔ tubabu foroko a kɛlen bɛ ka tubabu foroko min don k'a sigi n'a ye o de bɛ ka maaninfinw tɔɔrɔ te ko i ma an nana an ka taa Mamadu Kulubali fa an ka foli b'i ye n dɔgɔ awa i k'a dɔn an bɛ taa an ka taa ni ala sɔnna ma n'an bɛ taa an bɛ se siga t'a la min ye awa i k'a dɔn ayi a ma faamu ɲɛma ale to yan ka taa min ye Masire Diop ye a kuma bɛɛ Masire l'indépendant a kuma nin bɛ awa i k'a dɔn o de kɔnɔ a ko awa i k'a dɔn dɔgɔ nin fana min filɛ nin tɛ kibaruya duman ye nin kɛra awa i k'a dɔn Sevare kɛrɛfɛ maa min bɔnɛna a nin na donsow la a bɛ maa 40 jate a b'o bɔ ni terroriste ni ɲɔgɔn cɛ a ko ni affrontement min filɛ nin dɔgɔ a kɛra sibiri don janvier kalo tile 20 tɛmɛnen a kɛra awa i k'a dɔn min ye awa terroriste ni donsow awa i k'a dɔn olu ni ɲɔgɔn cɛ terroriste ninnu ko k'olu ye Masina Ansardine awa i k'a dɔn Katiba Masina Ansardine olu ye awa i k'a dɔn o maaw ye o kuma ni donsow olu de kɔni ye kirikara wacica kɛ a laban kɛra kɛlɛjuguba ye kɛlɛ min kɔnɔna na min ye awa i k'a dɔn Bundu kilomètre 7 bɔɲɔgɔn ani Douentza ni ɲɔgɔn cɛ a caman bɔnɛna u nin na route nationale numéro 16 a k'o de siratigɛ la bilan min filɛ nin n'o ye awa i k'a dɔn affrontement ye awa i k'a dɔn kuma min bɛ ka bɔ a kɔnɔ bi a sɔrɔla donsow ni awa i k'a dɔn bamanciwaleya tigilamɔgɔw a sɔrɔla o ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ in kɔni a juguyara kosɛbɛ sabu awa i k'a dɔn a kiri kɛra wacica a barika bonyana kosɛbɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn donsow ni awa ninnu karilen ɲɔgɔn na laban ninnu kɔni u ye sebaya sɔrɔ nka min ye jateminɛkɛbaw kɔni y'a jira k'a fɔ nin ko in di dɔwɛrɛ donsow awa i k'a dɔn olu kɔni nisɔndiyalen nka min ye Katiba Masina maaw ye olu kɔni bɛ yɛrɛ ɲini na sabula awa i k'a dɔn cɛmancɛ bolo in anw ka faamaw kelen bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ ani cɛsiri min kɛ o de kɔni kɛn bɛ sababu ye ni ninnu yɛrɛ waati dɔw bi kɛ yanni nin cɛ n'a ko gɛlɛyara kosɛbɛ faama yɛrɛ awa i k'a dɔn olu b'u sen don a la u bɛ yɛlɛ sanfɛ min ye jadisiw ka yɔrɔ minnu bɛ yen u b'a bɛɛ sɛbɛkɔrɔ bunte k'a bɛɛ kɛ c'est fini Atirikeba ko
a ko nin waati laban ninnu kɔnɔna na k'a ɲɛ b'a la k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn ninnu bɛ ka bamaja fari min da min ye bamanciw ye u bɛ ka bamaja fari ta tuguni sabu u bɛ ka taa dingɛw sen ka pɛrɛn baraw bila a kɔnɔ o de bɛ kɛ sababu ye bolifɛnw bɛ yɛlɛ a kan o de kɛra hali o don ko anw ka fama u bɛ ɲini na waati min mobili yɛlɛla pɛrɛn bara dɔ kan a ko kɔni a gɛlɛyara nka Sirijɔbu ka fɔ la a ko an k'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn ninnu kɔni kelen bɛ ka laɲini min kɛ o de ye surasiw ye hali bi u bɛ baara la dɛ nka u k'a lajɛ min ye awɔ i k'a dɔn u ka pɔsu minnu bɛ yen n'o y'u ka kɛlɛkɛ cɛfarinw bɛ taa sigi yɔrɔ min u k'o dɔw créer nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na min bɛ se k'a to duguladenw bɛ lafiya min bɛ se k'a to hali bi bɛn ni kelenya an bɛ min nɔfɛ ani lakana u bɛ se ka sabati cogo min Masiri Jɔbu l'indépendant u ka fasiri don i bonya b'a la. Marima ka ɲɛma bonya sɛbɛkɔrɔ diyara n ye mun bɛ yen a ɲagalen don ninnu yɛrɛ bolo ye a banna u yɛrɛ de bɛ k'a ɲaga a kun ye a banna ko an ka tɛmɛ ni baara ye walayi a banna ayi non an bɛ taa n'a ye o an ko ten do ayi bon tuma dɔ bɛ kɛ bana min bɛ maa dɔ faga i b'a sɔrɔ dɔn dɔ bɛ yala koyi walayi ko in y'o di a banna an ka taa a banna kuma ɲɛna e ko in a ma ban sa wa a banna kosɛbɛ a banna fɛn wɛrɛ tɛ yen bilen a banna pewu fɛn wɛrɛ t'i bolo bilen a banna pewu kosɛbɛ an k'a to tan bi awɔ dɔ kɛra sa o sirajan taama in dɔ kɛra la kosɛbɛ dɛ dɔ kɛra la jango sila an ka foli b'i ye k'a sila i bɛ n burankɛ Lamini fo n ye awɔ an ka foli b'a ye kosɛbɛ Ibrahim Ouattara an bɛ foli ta ni k'a fɛnɛ sɛgɛrɛ nin waati in na k'a fɔ a ɲɛna ko a Ouattara n'an y'ale foli Asana Gaku mun ye an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ Kali Sidibe les stylistes an bɛ foli ta ni k'a fɛnɛ sɛgɛrɛ Moïse la vie continue a bɛ fo an bɛ foli lase min ye awɔ i k'a dɔn k'aw waa kɛ Amérique Ibrahima Touré bɛ Saudiya la a bɛ an bɛ nin bɛɛ fo Lasana Fofana Kara Kɔnɛ Londres Kara an famana ma Kara bɛ fo i bɛ n ka foli f'a ye dɔgɔ Musa Touré ale ye awɔ i k'a dɔn Baba Adama yɛrɛ balimakɛ ye a b'an lamɛn waati bɛɛ awɔ i k'a dɔn an ka foli bɛ ka ɲɛsin a ma Ali Baba Adama a y'a ka baara daminɛ sa o ko bɛ de y'a kɛ de ko Buloketu a banna o de don ka teli o fɛ dɛ a banna anw ka Nura FM administrateur ninnu administrateur dama min bɛ ko in na u ka teli a fɛ dɛ kiri kɛra waati ta Buloketu Faransi Bamakɔ Kayi fan bɛɛ u b'a Buloketu dɔrɔn non radio dɔ nɛni tɛ kɛ yan o a banna kosɛbɛ Burama Bakasa Espagne an ka foli b'a ye Lasana Traoré an b'i fo kosɛbɛ Ahmed Samassa an kana ɲina Amara Kulubali kɔ abada Adama Kamara bɛ Italie Amadou Kana an b'a fo ka waliɲuman dɔn kosɛbɛ lada k'a ka foli k'o bɛ awɔ i k'a dɔn kumaso in kɔnɔ k'a jalo radio Nura FM nɔgɔ kuma na sa bi ta in an b'a bila yan an ka kuru yan kosɛbɛ ɲɛma mun ye Japon ye an bɛ foli ta ni k'ale sɛgɛrɛ nin waati in na Sɔrɔbabuguni kɔnɔna la ale ye Jakarta mɛlɛkɛ ye Basɛgɛnɛ Keyita Ayida cɛ an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a Keyita kosɛbɛ Basɛgɛnɛ Keyita bɛ fo ka Ayida Magaji fo Musa Sisoko Kuru Amari Ndaw k'an to la ka Kɛnkayiri Wasolo baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Badiri ko n ka foli ani tanu bɛ Dirisa ye Keyita cɛsiri a n'a ka cɛdo Morika Keyita kosɛbɛ o kumana sa ka foli lase Maliba ale bɛ Allemagne min ye awɔ i k'a dɔn Yara Sekumar vraiment an b'a fo kosɛbɛ ŋaniya a ye min ɲɛsin Nura FM ma bi Ala ka ŋaniya ye Ala k'a sinsin Ala k'a sabati ni Ala ka jɛ ye kosɛbɛ o kumana bi ta in tɛ taa an ka kuru ka da yan awɔ ayiwa baasi tɛ Mohamed Fa Kulubali ale tun bɛ ka kumaso kɔlɔsi kosɛbɛ min ye awɔ i k'a dɔn maninkakɛ Sisɔkɔkɛ Kita ambassadeur Sisɔkɔkɛni n'i ma kɔntan ta Kita i bɛ ɲininkali kɛ o b'a jaabi Kita ambassadeur don voilà kosɛbɛ Sambu Kulubali an kana ɲinɛ a kɔ abada Sambu a bɛ fo Ala tile Sambu kosɛbɛ général Sambu Turabu Baba ka ko sɔgɔbɛ ani kodɔn o Baba Sambu Kulubali a bɛ fo n yɛrɛ den don kosɛbɛ an ka foli bɛ ka ɲɛsin a ma kosɛbɛ an ka ali waati Bakari Balayira an bɛ foli ta ni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ nin waati in na Bubakar Sheikh Dugure fo ka n'a bila mun ye nin waati in na Mayan Bore a kɛra faama ye wala Mayan kun famana mun ye Papu Jambu a ko ale fɛnɛ b'a lamɛn Paris ayiwa n bɛɛ lajɛlen bɛ fo maliyɛn den fɛn fɛn bɛ jamana kɔ kan minnu tɔgɔ bɛ yan minnu tɔgɔ tɛ yan o a bɛɛ ka foli bi yan kosɛbɛ a y'a faamuya dɔrɔn Nura FM radio so don min autorisé don jamana fɛ kosɛbɛ a dayɛlɛlen don jamana in de kɔnɔ wa an ti taa an ti maa ci abada an bɛ jamana in de kɔnɔ kosɛbɛ donc min ye burujali ni nɛni ni fɛn dɔw ye o ti tɛmɛ anw fɛ yan abada a y'a faamuya wa maa si juguya ti anw kɔ ayi bilahi kosɛbɛ an ka faso in lajɛ dɔrɔn an k'a jɔ a banna kosɛbɛ Burama baara ɲɛna Mali mana kɛ cogo cogo a tɛ ka malidenw to koyi dɔw bɛrɛ i Tarawele kosɛbɛ Mamu Kamara mɔden awɔ o tɛ kosɛbɛ an ka foli b'i ye kosɛbɛ e ni cɛsiri Zeyni Aga a ko ale b'an lamɛn Rome Italie fo Rome Italie ɛ ko diɲɛ fan Maliden bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ ɲɛma walayi an bɛ ye dɛ kosɛbɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ fo e yɛrɛ tɔgɔ dɛ ne ya ɛ kumana Mele Sikɛra
ay ɲininkali tɛ ɲininkali kɛla bɛ fila nin ye ɲininkali min tɛ ɲininkali hɛrɛma ye dɛ Boubacar Traoré don a bɛ ten basi tɛ Boubacar Traoré bɛ ten n dɔgɔkɛ i k'a dɔn ne yɛrɛ tɔgɔ ye Mayimunatu den Gafujɛman ka Madu Mayiga ni Ala sɔnna min ye sini ye bɛ ale ni Abu Safunɛ olu bɛna ka na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nka yan'u cɛ an bɛ téléphone numéro di an limanaw ma 76 33 43 03 n'i y'o kɔngɔ ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ siga t'a la n bɛ segin a kan 76 33 43 03 o kuma i mana kɛ yɔrɔ min na 00223 o de bɛ tugu a la bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn hakɛto bɛ nin kan sali Ala Mahamadu a k'an bɛɛ sini